Bi ye sibirido ye Octobre kalo tile 11 san 2025 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna Octobre kalo tile 23 nata in a yirala k'a fɔ ko an ka maliden minnu sigilen bɛ l'Amérique jamana kan ni u kan ka visa sɔrɔli ye B1 ni B2 visa minnu bɛ tali kɛ diɲɛ mɔgɔtigiw kama ani visa minnu dabɔlen don ka taa u yɔrɔ salenw lajɛ. Nin visa fila in musaka b'a daminɛ 1000 ka taa bila 2000 u ka dolari wari la. N'i y'a sanga sifa wari la o bɛ ti i jɔ 2 ni dɔɔni fo ka taa se 5 ani dɔɔni ma. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. An ka kɛlɛbolotigi ɲɛma k'a bɛ jamanadenw ladɔnniya Octobre kalo tile 10 don san 2025 an ka wolomasigi tabaw ye wulikajɔ kɛ Zancɛbugu lamini na Buguni mara kɔnɔ. O sɛgɛsɛgɛliw taara bɔ jatigɛwale maaw kan ni o ye Bamanciw ye. O kɛra dugu la o de ye Mamisa Zancɛbugu kɛrɛfɛ. An ka sɔrɔsiw ye sebaya sɔrɔ Bamanciw kan caman bɔnɛ u ni la ka fara u ka motow kan k'u ka maramafɛnw caman minɛ. An ka kɛlɛbolotigi ɲɛma k'a b'a da jamanaden bɛɛ lajɛlen kulo kan ko wulikajɔw bɛ sabati ni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka Bamanciw yɔrɔ ɲini. An ka kɛlɛbolo ɲɛma ni o État Major Général des Armées ye k'a bɛ jama ladɔnniya ni Octobre kalo tile 10 an ka kɛlɛkɛ pankurunw wulila ka taa mɔmɔli kɛ u taara bɔ Bamanciw ka buguda 5 kan Jaka kungokolonba kɔnɔ Barawuli mara la. An ka faamaw ye sebaya sɔrɔ u kan k'u bɛɛ bɔnɛ u ni na. Dɔgɔkun tɛmɛnen in na AMAPU kun ye baarabila boloda ka d'a kan u ka laɲiniw ma sabati nka an bɛ don min na i ko bi a yirala k'a fɔ k'u ka laɲiniw fanba tara ba la min bɛ tali kɛ u ka sarako kan. O kosɔn u ka baarabila in bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka baaraw daminɛ. An ka cakɛda min ɲɛsinlen don ka dan sigi ɲɛnaminimafɛnw na ni u ka bolofara min bɛ baɲumanya fan fɛ. Kunun jumadon Octobre kalo tile 10 san 2025 u bɔra ka pharmacie furaw caman minɛ Ngolonina commune 2nan kɔnɔ. Nin b'a yira k'a fɔ ko cakɛda in bɛ wulikajɔ la walasa hali bi ka dan sigi ɲɛnaminimafɛnw n'a ɲɔngow k'u daraki ka bɔ a feerebajuguw bolo. Kunun jumadon Octobre kalo tile 10 san 2025 an ka minisiri ɲɛma ni o ye Général de Division Abdoulaye Mayiga ye a ye diinɛmaw bisimila kunun a ka baarakɛyɔrɔ la. Silamɛw ani kerecɛnw u ka nin ɲɔgɔnye kun ye diinɛmaw nana ka na jamana lahalaya ɲɛf'u ye ani gɛlɛya minnu bɛ sen na nin waati in na. Haut Conseil Islamique o ɲɛma ni o ye Usman Sherif Ayidara ye a ye dantigɛli dɔw kɛ k'a yira ko u ka dɛmɛ bɛɛ bɛ jamana ɲɛmaw ye. O kɔ minisiri ɲɛma yɛrɛ ye dantigɛliw kɛ k'a yira diinɛmaw bɔra ka nin waleya min kɛ ko o foli b'u ye ka tila k'a yir'u la fana ko an ka kɛlɛcɛw bɛ wulikajɔ bɛɛ la walasa jamana ka lakana. Ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye ni o ye Octobre kalo ye kunun juma tile 10 an ka furancɛrɔ fanga ɲɛma ye senna bila taama kɛ ka taa bɔ an ka maakɔrɔw ye Jikɔrɔni ni Para commune 4nan kɔnɔ. A yirala k'a fɔ k'an ka nin maakɔrɔ in ale de ka kɔrɔ ni bɛɛ ye Bamakɔ faaba kɔnɔ. Kɛnɛ in kɔnɔ an ka kɛnɛya minisiri tun bɛ yen ka fara Bamakɔ gouverneur kan ani maaba caman. Nin ɲɔgɔn dɛmɛ in kalo o denfaya tun bɛ min bolo a ma fɔ o kɔ. An bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ka minisiri ɲɛma Sébastien Lecornu o min bɔra ka walaw sɛmɛ kɔsan in na ko a seginna ka na minisiri ɲɛmaya la tuguni ko ni kunnafoni in dira kunun jumadon Octobre kalo tile 10 san 2025 ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni setelimaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.